Ambalma Joliba Jabarani filɛbaw arajo Joliba lamɛnbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu fana bɛ kan filɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ni wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka yira k'a fɔ min ye a ka laadala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma limanaw dɔgɔkun kɔnɔna la kunnafoni sɛbɛnw bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ a kun de ye jamanadenw kana to kunnasiri kɔnɔna la jamanaw kunnafoni sɛbɛn ninnu bɛ sɛbɛn nanzarakan na anw y'a kanu ka ye nin kɛnɛ in kan ka se ka bamayɛlɛma aw ye bamanankan in na maa caman bɛ faamuya sɔrɔ ale la o la bɛɛ lajɛlen b'i taabolo dɔn o tuma nin y'an sigilen o kɛnɛ ka bi ye araba ye min bɛ octobre kalo tile 12 ko fɔ an b'o la bi limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn gafe minnu bɛ yan nɔ l'indépendant bɛ yan nouvelle horizon bɛ yan le soir de Bamako le Sphinx fo ka taa se les échos welewele ma limanaw kunnafoni sɛbɛn ninnu na an b'an da don bakurunbaw la ka tulo lasɔmi ka sɔrɔ ka an ɲɛ don a tɔ la taalen ɲɛfɛ ka walawala aw ye min ye l'indépendant ye ale ka bakurunba la limanaw a y'a yira k'a fɔ Mali bɛna min ye sariya sunba kura a b'a sira kan n'o ye constitution kura ye jɛkulu min bilala ka ayiwa o sɛbɛn jɛkulu in ayiwa ko a bisimila kunungo yɛrɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita fɛ faama dagayɔrɔ la sɛbɛn belebeleba in k'u taara don jamanakuntigi bolo ayiwa an bɛna an da don o la min bɔra o kɔnɔna la n'o bɔra yen ka yira k'a fɔ nouvelle horizon ale fana bi yan limanaw nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko polisiw ni ayiwa protection civile lakanabaa minnu bɛ yen ni ayiwa olu de ka surun jamanadenw na kosɛbɛ a fɔra k'a fɔ sariya taara conseil des ministres min kɛra o dongo ko ka u bila minɛn dɔ kɔnɔ minɛn min bɛ yen n'o ye sɔrɔsiya minɛn ye a yirala k'a fɔ CNT n'o ye an ka députéw ye conseil national de transition olu bɛna ayiwa lamɛnni kɛ bi maa o maa bɛ yen ko i da bɛ ko in na finitigi ɲɛmɔgɔw minnu yɛrɛ bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la minnu b'a ko sidɔn kosɛbɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna lamɛn bi a ko siratigɛ ninnu na o mana bɔ yen ale nouvelle horizon kelen ka kuma la a yirala k'a fɔ ko den fura den fitininw ka fura n'o ye siro ye limanaw ko dɔw bɛ yen nɔ o bɛ ka yala yala farafinna dugu dɔw kɔnɔna la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Gambi ko fura in yera yen nɔ de siro dɔw don siro ninnu limanaw a man ɲi dɛ siro cɛjugubaw de don ko ni ma farati limanaw k'a di den ma a bɛ ko de lase den ma o de la min y'an ka kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔso min bɛ yen direction de la pharmacie et des médicaments furaw bɛ feere yɔrɔ min na o ɲɛmɔgɔso y'a yira k'a fɔ an ka kɛnɛya tigilamaaw k'u teliya joona fura ninnu u mana ye fan o fan sugu kɔnɔna la u ka bɔ walima u ka kunnafoniya di ayiwa kɛnɛya tigilamaaw ma an bɛna an da don a kunnafoni la sisan o mana bɔ yen nɔ le soir de Bamako fana bɛ yan limanaw a yirala k'a fɔ an ka minisiri fila k'olu taara ɲɔrɔ sirifɛkɛ fɛ yen nɔ n'o ye Buye Hayidara ye kelen o ye sécurité d'état ɲɛmɔgɔ ye ale tɛ minisiriya jɔyɔrɔ la nka min ye jamana in a da b'a kuma la n'o ye colonel Moribo Kone ye fo ka taa se colonel major Ismaila Wage ale y'an ka minisiri min n'o bɛ bɛn ni kelenya kunna ko nin minisiri fila in u taara ɲɔrɔ sirifɛkɛ fɛ yen kunungo ɲininkali ye min ye n'a sɔrɔla u tan bɛ Buye de lamɛn Kodowarikaw ka finitigi maa 46 ko in kan o ye ɲininkali ye an bɛna an da don a kunnafoni la sisan o mana bɔ yen min ye le Sphinx ale bɛ yan nɔ a kumana limanaw Sphinx y'a yira k'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ yen n'u k'a ma ko carte d'identité nationale biométrique CEDEAO nin carte d'identité min filɛ nin ye n'a fɔra k'a fɔ a kuma bɛ sen na a mɛnna kabi Ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka waati la ko Mali kɔnɔna la bi nin carte d'identité ko in a dilali a waati la a sugubulon tala k'a di maa dɔw ma o kuma cayara nka an bɛ don min na i ko bi ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw a bɛ n'a fɔ olu fana bɛ fɛ k'u sen da ayiwa Ibrahim Bokar Keita ka fanga kun bɛ min kɛ nin carte d'identité biométrique ko in na furanjɛla fanga ma k'a bɛ n'a fɔ u fana bɛ fɛ ka u sen da ayiwa fanga kɔrɔ sen da nɔ na olu tun bɛ ka baara min kɛ ko bi ayiwa minisiriw ka laadala ɲɔgɔnye min bɛna kɛ k'u bɛ sɔn ka a sariya in ka a bɔ yen nɔ ka na ni sariya wɛrɛ ye Sphinx de y'a kuma fɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye les échos ye limanaw écho y'a yira k'a fɔ kalandenw n'o ye lakɔlidenw sanfɛ lakɔlidenw y'a yira k'a fɔ minnu bɛ kalanso min n'u k'a ma ko FDPI kalandenw y'a yira k'a fɔ u bɛ min ɲini bi u b'a diyagoya u ka saraw n'o ye u ka musaka minnu bɛ yen n'o ye burusiw n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a ka di u ma k'u mago b'a la ayiwa écho de y'o kuma fɔ dɛ limanaw an bɛna lakale aw ye sisan an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant kumana
l'indépendant kumana limana aya yira k'a fɔ ko min bi tali kɛ kunungo an ka jamana sariya sunba ni o ye constitution ye a bɛna fɔ ayiwa constitution kura ale bɛna dilan o bɛ tali kɛ mali ayiwa jɔsen kura o bɛna sɔrɔ a la l'indépendant y'a yira k'a fɔ kalo 3 kɔfɛ ni jɛkuluba in n'o y'a commission de rédaction ye a sigilen sen kan kunungo tarata min bɛnna octobre kalo tile 11 ma ayiwa colonel Assimi Goïta ale ye jɛkulu in bisimila gafe min filɛ ni ɲɛbila sɛbɛn don jamana o ɲɛbila sɛbɛn sariya ɲɛbila sɛbɛn don jɛkulu in sigira de ko a k'a lajɛ a ka bɛɛ lamɛn maliden kelen kelenna fɛn fɛn bɛ yen ko ayiwa i ye jɛkulu ye i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la ko nin jɛkulu in ka taa u lamɛn u bɛ fɛ min ka don sariya sunba in kɔnɔna la jamana u y'o de kɛ o baara de kuncɛlen filɛ o sɛbɛn min n'a bɛ tali kɛ mali a bɛ se ka kɛ mali sariya sunba ye don nataw la nka baara ɲɛbila sɛbɛnw de don u taar'o de don jamanakuntigi bolo kunungo kabi juillet kalo tile 12 tɛmɛnen ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan a ɲɛmɔgɔya taara ka di professeur min bɛ tali kɛ professeur Fuseni Samake a taara ka di o de ma limanaw ni jɛkulu kofɔlen min filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen min ni sariya dɔnbaw b'a kɔnɔna la an ka diinɛ ɲɛmaaw b'a kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka laadaw dɔn maa minnu bɛ yen n'u bɛ adamadenya taabolow dɔn minnu fana bɛ yen n'u bɛ mali jɔsen taabolow dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ commission in kɔnɔna la limanaw u ye baara kɛ kalo 2 ɲɔgɔn na ayiwa min ye Fuseni Samake ye professeur ale y'a yira k'a fɔ baara a taara taabolo 2 de kan taabolo fɔlɔ o bɛ tali kɛ ko u ye lamɛnniw de kɛ ka maaw lamɛn limanaw lamɛnni ninnu na u ye jamanaden bɛɛ lajɛlen lamɛn n'o ye force vive ye ka taa se politique maaw ma politique tɔn fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔna la u y'a bɛɛ lajɛlen lamɛn ani jamanadenw ka tɔnw n'o ye fasoden jama ye société civile maaw u ye bɛɛ lajɛlen lamɛn o ye baara tako fɔlɔ ye filanan l'indépendant ka fɔ la o ye ka sigi limanaw ka sɔrɔ ka sariya sunba in k'a sɛbɛnni daminɛ fɛn fɛn fɔra u ye n'u ye tali kɛ o la limanaw ka sɔrɔ ka o sɛbɛn k'o kɛ gafe belebeleba ye o la Fuseni Samake ka fɔ la a ko constitution kura min filɛ nin limanaw ko tiɲɛ yɛrɛ la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hamina bɛ se ka ye a kɔnɔna la sabu ko n'i y'a ye a sera nin yɔrɔ la laɲini de kɛra jamanadenw fana fɛ ko k'a lajɛ ko ka sariya sunba kura ɲini an ka jamana kɔnɔ n'o ye assise nationale de la refondation ye décembre kalo la san 2021 o la sa limanaw ni sariya sunba kura min filɛ nin ko siga t'a la Fuseni Samake ka fɔ la ko a bɛna kɛ tamasiyɛn min bɛ yen n'o bɛna mali kura jɔliko kuma de fɔ a y'a yira k'a fɔ maliden fɛn fɛn bɛ yen ko o welela ka o ɲininka u sera maa o maa ma limanaw k'u bɛ o fɔ u ka fasoden ɲumanya la sabu a fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ kumana ni a dusukun ye bɛɛ bɛ fɛ de mali ka yɛlɛma kura ka na maaw ka se ka maaw mago bɛ fɛn fɛn la ayiwa yɛlɛmani na mali kɔnɔna la u ka se ka na o de la min ye colonel Assimi Goïta ye baara yɛrɛ nafa kama ale ye dɔ fara commission ye a ka baara hakɛ kan sabu kabi septembre kalo camancɛ la u kun kan ka na ni gafe in ye nka a yira k'a fɔ baaraw ma ban fɔlɔ colonel Assimi Goïta a ye dɔ fara u ka baara kan k'a bila ka taa fo octobre kalo min ni o kun cɛra n'an b'o la a y'o tile 31 o b'a yira k'a fɔ halisa baara ma ban dɛ limanaw gafe in kɔni sɛbɛnna maaw lamɛnna fɛn fɛn ye lamɛnni ye maaw fɛlaw tara k'o sɛbɛn o de gafe dira kunungo limanaw nka yɛlɛmani minnu bɛ yen ni olu bɛ gafe in kɔnɔ a ka kan maaw k'o fana dɔn professeur Fuseni Samake y'a yira k'a fɔ maaw bɛ se k'u hakili to baaraba minnu na ni jamanadenw ko k'o ka kɛ a kɔnɔna la o ye k'a fɔ ayiwa ni ye jateminɛ kɛ limanaw a kɛlen ko ka gafe in di an ka jabaranisoba yɛrɛ min ye télévision nationale ye a yira o kɛnɛ kan limanaw ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ professeur Fuseni Samake y'a yira k'a fɔ ko sariya kɔrɔ in na n'o ye constitution kɔrɔ in ye a ma bɔ yen fɔlɔ dɛ ale bɛ yen ko sariya 122 n'o ye article ye sariya sen fitininw o 122 o bɛ o kɔnɔna la min ye kura in ye a yirala k'a fɔ sariya bolofara minnu bɛ yen n'o article ye o 195 o de bɛ nin sariya kura in kɔnɔna la limanaw o b'a yira k'a fɔ ko maaw mago bɛ yɛlɛma la maaw mago bɛ fɛn caman na o ka se ka don ayiwa sariya sunba in kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen fura ka ɲini ka sɔrɔ o la joona o de ye laɲini yɛrɛ ye a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ
n'i ye kow lajɛ k'a da kɛnɛ kan jamana fɛn fɛn ye mali kelenya na ayiwa mali tilabaliya ye o kuma bɛnkɛrɛw ka sɔnkɛrɛw ma o tɛ bɔrɔtɔ fɛn ye min ye sariya sunba in kɔnɔna la jamana a yirala k'a fɔ fana ko mali jamana ɲɛmɔgɔ yan'an ka so ma ko min ye commission ye a bɛnna min kan n'a ye jamanadenw caman y'a yira k'a fɔ o y'olu fɛla ye o ye kanko in ye jamanaw an bɛ kan min fɔ bamanankan b'o la filakan b'o la ayiwa kan wɛrɛw b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman ko jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to o la u ka se ka kanko ta ba la kosɛbɛ an ka sariya sunba in kɔnɔna la o mana bɔ yen jamanaw ko jamanakuntigi a n'a ka gouvernement olu kɔni bɛ to yen ko nka an ka wasabulon n'o ye députéw ye a yɛrɛ la k'a fɔ wasabulon ale bɛna kɛ fila ye wasabulon bɛna kɛ fila ye wasabulon fɔlɔ o ye assemblée nationale ye wasabulon filanan n'o ye so filanan ye o tɔgɔ ye ko Haut Conseil de la Nation a bɛ n'a fɔ Sénat ko kuma min n'o bɛ fɔra anw ta ma kɛ Sénat ye nka anw ta bɛna kɛ ayiwa Haut Conseil de la Nation ye anw ta bɛna wele o cogoya la l'indépendant ka kuma la halisa ko nasira wɛrɛw fɛ min ye Cour suprême ye ale bɛna to a cogoya la mais ko nka Cour des comptes o fana ye sariya so dɔ ye n'o o fana bɛna sigi sen kan nka min bɛ tali kɛ Conseil économique et culturel ale fana dɔ bɛna fara ale jɔsen in fana kan a tun bɛ wele de Conseil économique culturel nka a bɛna wele sen na Conseil économique culturel et environnemental o b'a yira k'a fɔ o soba in kɔnɔna la jamanaw min an ka sɔrɔkow ni seko ni dɔnkow ye o de kuma bɛ fɔ yen nka min ye sigida fana lakanani ye o fana bɛna fara a kan a yirala k'a fɔ an ka jamana jɔsen n'o ye institution ye o fila bɛ yen olu bɛna jɔsi ka bɔ yen o fɔlɔ ye Haute Cour de Justice ale bɛna jɔsi ka bɔ yen jamanaw ka taa se Haut Conseil des collectivités o fana bɛna jɔsi ka bɔ Mali ayiwa cakɛda baw la n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw ko yɛlɛmaba minnu fana bɛ yen ni o fana bɛ ko in na o ye k'a fɔ an ka Assemblée nationale jamanaw ko assemblée fanga foyi tɛna kɛ jamanakuntigi la bilen k'a fɔ k'a bɛ assemblée ci nka cour constitutionnelle n'o ye an ka sariya sunba in fana ye min b'a janto jamana sariya sunba la ale bɛ to yen nɔ ko nka baara dɔw bɛna don a fana kɔrɔla la a yirala k'a fɔ min ye jamanakuntigi ye jamanaw ko sira dɔw fana bɛna ta jamanakuntigi ani assemblée n'o ye an ka wasabulon ɲɛmaa ye jamanaw sira dɔw bɛna ta sariya yɛrɛ nasira la ni jamanakuntigi walima wasabulon ɲɛmɔgɔ n'u ma se ka baara kɛ i n'a fɔ baara min kalifara u la jamanaw ko sariya bɛ se ka ta ka u gɛn ka bɔ fanga la gɛnni min don a t'i n'a fɔ ka wulikajɔ kɛ u nɔfɛ dɛ nka sariya de bɛ ta karisa aw ko k'a bɛ se ka nin kɛ a ko a bɛ se ka a ye layidu min ta a ko a bɛ se k'o kɛ jamanadenw ye a ma se k'a kɛ o tuma yamaruya bɛ jamanadenw bolo u ka taama ni sariya dɔ ye ka aw bɔ fanga la o b'a yira k'a fɔ ni jamanakuntigi sigira jamana waati bɛɛ lajɛlen la n'a ma se ka ayiwa layidu dafa walima wasabulon ɲɛma n'a fana ma se ka layidu dafa a bɛ se ka bɔ ayiwa a bɛ jɔyɔrɔ minnu na ko nin sariya sunba in ni ɲɔgɔnna yɛlɛmaw jamanaw o de bɛ a kɔnɔna la gafe in kɔni dira jamanakuntigi ma kunungo nka limanaw baara ma ban dɛ min ye professeur Fuseni Samake a y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi ye foli min da nin kan o b'a yira k'a fɔ Malikura halisa a taasira de bɛ sen na ko jamanadenw y'a ɲini jamanaw u taara ɲininka hakilila minnu na n'o donna sariya sunba kɔnɔ a ka kan segin ka kɛ u ma tuguni ka taa ɲɛfɔli k'u ye a ye hakilila min ta a filɛ nin an ye nin don a kɔnɔna la o sigi ka baara o fana bɛna kɛ tuguni professeur Fuseni Samake n'a ka jɛkulu u bɛna segin ka taa jamanaden kelen-kelen na u ni fɛn fɛn kumana ka taa ɲɛfɔli k'u ye ci kɔmasegin don o b'a yira k'a fɔ limanaw halisa baara a ma ban fo octobre kalo natɔ ye tile 31 o mana bɔ yen nɔ limanaw yɔrɔ min ye o bɛɛ lajɛlen baara tɛmɛnen kɔfɛ ni bɛn kɛra o ka sɔn kɛra o ma min ye san 2022 i n'a fɔ ayiwa baaraw bɛ ka taa taabolo min kan furancɛla fanga y'a bila sira min kan o n'o ye chronogramme ye ko kalata dɔ bɛna boloda n'u k'a ma ko référendum min sɔnna a ma ani min ma sɔn a ma o bɛna boloda mars kalo la san 2023 ka se ka jamanadenw hakilila ɲininkali kɛ jamanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ nouvelle horizon an bɛ don a kɔnɔ a kumana jamanaw nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka finitigi minnu bɛ yen ni o ye polisiw ani protection civile maaw ye yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye gouvernement ye
gouvernement ka ladala ɲɔgɔn ye min n'o ye conseil des ministres ye min kɛra araba tɛmɛnen na sariya dɔ tara sariya min n'a yirala k'a fɔ ko polisi ni procédure civile k'u bɛna bila sɔrɔdasiya minɛ kɔnɔna la n'o ye militarisation ye nanzarakan na mana o de ye siratigɛ la ko sira bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka ɲini bi walasa yɔrɔ mali kɔni kabi san 2012 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi mana mali jamana sɛgɛnna ka sababu kɛ lakanabaliya ye ka sababu kɛ basigibaliya ye o basigi min bɛ se ka na ani jamana bɛ se ka lakana cogo min na ka kan an ka finitigiw dɔ ka fara u ka hakɛw kan dɔ ka fara u ka fanga kan o de la polisi ni protection civile k'u fana bɛna bila minɛn kɔnɔna la minɛn min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ lakanako siratigɛ la jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tɛ fɛ k'u sigi k'u bolo da u sen kan nin ko in na fiyewu u bɛ fɛ ka dɔ yɛrɛ de fara baara kan o de la bi araba don in na jamana min ye conseil national de transition n'o y'an ka députés ye k'u bɛna lamɛnni kɛ u bɛna maaw lamɛn maa minnu bɛ yen n'u da bɛ ko in na n'i ye jateminɛ kɛ mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u ka nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛra mali kɔnɔna la lakanako siratigɛ la fɛɛrɛw caman tigɛra dɛ nka nin fana y'a la fɛɛrɛ dɔ fana ye n'o de ye ka polisi ni protection civile k'u bila minɛn kɔnɔna la minɛn min bɛ yen n'o ye ka dɔ fara lakana kundama kan sabu jamanadenw fana de ye nin laɲini kelen kɛ sigikafɔ min kɛra n'o ye assise nationale de la refondation ye o de ye siratigɛ la jamanaw ko in a bɛ fɛ ka kɛ sariya ye sabu CNT ale fana bɛ wulikajɔ la maa maa bɛ yen nɔ ko o bɛ se ka hakilila di ko in na min bɛ se ka ko in taaɲɛ boloda k'olu n'a wele ka u ɲininka bi bɛ octobre kalo in tile 12 olu la jamanaw maaw tɔgɔ fɔlen don yan nɔ a yirala k'a fɔ ko inspecteur général min n'a bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la Mamadu Ɲakate ale bɛna lamɛn inspecteur général à la retraite Namakɔrɔ Jara contrôleur général min n'a bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la Wana Fara Dumbiya ale fana bɛna lamɛn contrôleur général min bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ fana Zumana Célestin Dambele colonel major min bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la Mamadou Traoré directeur général de la protection civile ɲamakɔrɔ min bɛ yen ni o ye Mamadou Traoré ale fana bɛna lamɛn jamanaw ni maa damadɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye maakɔrɔw ye minnu bɛ yen n'u ye polisiya kɛ minnu ye protection civile kɛ ayiwa u ye ɲɛmaayaw kɛ u ye jɔyɔrɔbaw kɛ ni ayiwa finitigi kulu in kɔnɔna la olu bɛna wele ka u ɲininka bi olu ka fara olu kan a yirala k'a fɔ synergie des syndicats de la police n'o ye polisiw ka lafasali kuluba maa fila bɛ yen o bɛna taa olu tɔgɔ la min ye ayiwa protection civile maaw ka lafasali kulu fana ye maa fila fana bɛna taa olu tɔgɔ la o fana bɛna t'u ka hakilila di o t'a bannen ye jamanaw ko directeur général de la police nationale o fana bɛna taa police nationale ka directeur technique scientifique min fana bɛ yen o fana bɛ taa lamɛn directeur général de la protection civile directeur des finances et du matériel directeur des ressources humaines conseiller juridique inspecteur en chef des services et sécurité de la protection civile secrétaire général ministre so min bɛ lakanako tɔgɔ la jamanaw nin bɛɛ lajɛlen bɛna wele CNT fɛ bi k'u sigi k'u ɲininka polisiw ka ayiwa ni protection civile maaw bɛna kɛ ayiwa min ye sɔrɔdasiw ye ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana u bɛna wele k'u ɲininka nin na jamanaw a ko mana kɛ cogo o cogo maa bɛ se ka da min na o ye k'a fɔ conseil national de transition n'o ye CNT ye u mana wuli ni gafe min ye nin ko in na o b'a yira k'a fɔ bɛn kɛra u kan sɔn kɛra o ma jamanaw yan'an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko fura dɔ bɛ yen n'o ye siro dɔ ye siro minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu man ɲi fiyewu jamanaw yan'a ka denmisɛnnin fitininw furakɛ a b'u bana de nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko kangarida kɛlen don an ka ayiwa cakɛda min bɛ yen ni o bɛ an ka fura feere yɔrɔw kunna ani furaw kunna direction de la pharmacie et des médicaments k'a bɛ wele bila an ka ayiwa kɛnɛyaso bolofara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ jamana fan o fan fɛ k'u k'u hakili to nin kunnafoni na kunnafoni in tɛ dɔwɛrɛ ye ko jateminɛ kɛra k'a fɔ ko fura dɔw bɛ yen minnu bɛ sugu kɔnɔna la sisan jamanaw ko diɲɛ kilela tɔnba ka bolofara min bɛ lakana n k'a fɔ kɛnɛyako kunna OMS organisation mondiale de la santé ale ye ganga gosi k'a fɔ ko fura dɔw bɛ yen fura ninnu jamanaw ko a yera Gambi jamana kan fura ninnu k'a kɛra sababu ye ka denmisɛnnin maa 66 o de bɔnɛ a nin na o de la wulikajɔ o ka fisa kosɛbɛ yanni a ka se Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan ko ka wele bila ayiwa an ka kɛnɛya tigilama fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ nin furako ninnu kunna u k'u jija
ni fura minnu filɛ nin ni siro de don siro min n'a bɛ di denmisɛnnin fitininw ma i b'a sɔrɔ a siro ninnu n'a ma fɔ k'a fɔ a bɛ sɔgɔsɔgɔ furakɛ walima a bɛ fɔ k'a bɛ ayiwa mura a b'o de furakɛ nka siro ninnu limanaw n'a dira denmisɛnnin ma n'a ma kɔnɔboli bila denmisɛnnin na i b'a sɔrɔ a bɛ fɔɔnɔ banbali walima ka denmisɛnnin yɛrɛ kɛ hali a tɛ ɲɛgɛnɛ sɔrɔ k'o kɛ lamɛnbaaw ka hakɛ to limanaw banakɔtaa kɔtigɛbali n'o ye kɔnɔboli n'a ɲɔgɔnnaw ye a b'o de bila denmisɛnnin na limanaw a dɔw yɛrɛ la a bɛ taa wolo fɛn min na o ye ni bɔnɛni ye ala k'an kisi o ma o de la directeur général adjoint min bɛ direction de la pharmacie et des médicaments n'o ye docteur Patoma de Arama a ko a bɛ wele bila ayiwa an ka kɛnɛya tigilamaaw ma fura minnu filɛ nin u tɔgɔ de filɛ nin fura ninnu na ko promethazine oral solution ko Cofex malin baby gouche sirop Macofo baby couche sirop Magrib and cold sirop ko nin bɛɛ lajɛlen ye furaw ye minnu bɛ dilan laboratoire min n'o a bɛ u k'a ma ko laboratoire Maiden Pharmacial Limited Harina Hindu jamana kan limanaw ko nin fura ninnu a kɔlɔlɔ de ka bon kosɛbɛ a yira k'a fɔ fura ninnu limanaw ko u yera ayiwa Gambi jamana kan a ye kɔlɔlɔ lase denmisɛnnin fitininw ma ye kosɛbɛ ko o de la walasa a kana na kɔlɔlɔ se an yɛrɛ ma yan ko fura ninnu mana ye maa o maa bolo aya pharmacie feerelaw n'o ye tubabu fura feerelaw ye sugu kɔnɔnaw la sabu ko fura ninnu a bɛ n'a fɔ maaw minnu b'u dogo ka na ni furaw ye a bɛ ye olu de bolo kosɛbɛ o de la a fɔra k'a fɔ fura ninnu a yera farafinna jamana dɔw kɔnɔ ani Asie jamana dɔw la ko OMS y'a yira k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ joona joona farafinna jamana minnu bɛ yen n'a yira k'a fɔ fura ninnu yera yen nɔ jamanaw u ka sama ka bɔ sugu kɔnɔna la joona a kana taa kɛ kɔlɔlɔ ye ayiwa denmisɛnnin fitininw olu ma kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin sɔrɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔna la a kumana limanaw soir de Bamako y'a yira k'a fɔ jamana in a jɔsenba fila minisiri kelen ani aya cakɛda min bɛ yen n'o bɛ jamana yɛrɛ lakana ko fɔ sécurité d'état o ɲɛmɔgɔ colonel Modibo Kone ani colonel major Ismaila Wage ko ninnu bɛ pankuru dɔ kɔnɔ u cunna Nioro du Sahel kunungo limanaw taama in maa minnu bɛ yen ni olu bɛ se k'u da suɲɛ ka ɲɛfɔli kɛ a na kɛ dɔwɛrɛ tɛ limanaw ko ninnu ka taama ka taa Nioro sirifikɛ fɛ yen ɲininkali dɔw kan na kɛ Korowari-kaw ka finitigi maa 46 ko kuma min bɛ sen na ni bɛɛ lajɛlen y'i da don a la k'a daminɛ CEDEAO la ka taa Union africaine na ka taa min ye diɲɛ kelatɔnba ONU limanaw kɔsɔn in na CEDEAO yɛrɛ ka ciden minnu bɛ yen n'olu nana Mali la yan limanaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la hali Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ale yɛrɛ ka cidenw n'o y'a ka conseil spécial dɔ ye kɔsɔn in na yɛrɛ ko hali a ka ciden dɔw bɛ yen n'o y'a ka lakana n k'a fɔ maa min b'a kɛrɛfɛ n'o b'a ladi Ali Kulubali ani maliden min bɛ yen n'o ye Sɔrɔ Bosoba ye min bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Cissé Kome olu taara Nioro sirifikɛ kelen fɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma nin ko kelen de la limanaw a yirala k'a fɔ min ye colonel Modibo Kone ani colonel major Ismaila Wage olu kɔni ka taa Nioro sirifikɛ fɛ yen sigana don dɛ nka maa t'a fɔ nin ko in don nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Nioro sirifikɛ fana ye maa min bɛ yen ni ayiwa kabi furanjɛla fanga kabi Ibrahim Bukari Keyita ka fanga dafirila utukalo san 2020 kana bila an bɛ don min na ko bi Nioro sirifikɛ ale ni furanjɛla fanga in bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ko k'a b'u dɛmɛ a mana kɛ cogo o cogo la ninnu ka taali ni fɛn t'u bolo ka taa di Nioro sirifikɛ ma limanaw u taakun na kɛ ayiwa ni finitigi maa 46 in ka kuɲɛ ye nka a mana kɛ cogo o cogo kunnafoni labanw fana bɛ min yira soir de Bamako ka fɔ la o ye k'a fɔ colonel Asimi Goita a bɛ n'a fɔ ale bɛ sira dɔ fana kan sira min bɛ yen n'o ye k'a fɔ ninnu ka bilali a b'o sira kan nka bilali min don sisan bilali tɛ limanaw sabu kiiri de bɛ tigɛ fɔlɔ sabu ko in a bɛ kiiri ka bolo kan a bɛ sariya ka bolo kan o b'a yira k'a fɔ Mali tɛna to maa ka bagabali kɔnɔna la n'o ye Korowari-kaw ka bagabali walima diɲɛmaa wɛrɛ ka bagabali o b'a yira k'a fɔ Mali jamana bɛ fɛ ka ninnu ka kiiri tigɛ fɔlɔ o kɔ se min bɛ jamanakuntigi ye n'o de ka yafa u ma k'u bila ka t'u ka jamanaw kɔnɔna la limanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ye an ye min sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen fasedi sɛbɛn n'o ye le Sphinx an bɛ don a kɔnɔna la a kumana limanaw Sphinx y'a yira k'a fɔ ayiwa ko bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ yen n'o ye carte d'identité nationale biométrique CEDEAO tiɲɛ don limanaw min ye ala ma hinɛna Ibrahim Bukari Keyita ale ka fanga ni ɲɔgɔnna jalakili dɔw tara k'a sɛgɛrɛ waati tɛmɛnenw na
ko san 7 Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u ma se ka ɲɛ sɔrɔ ni carte d'identité biométrique ko in na ko nka bi sɔgɔmada in na ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛna kɛ a bɛ n'a fɔ u bɛna kuma ni carte d'identité biométrique ko kelen in kan sabu ko a projet n'o y'a baara taabolo ye k'u bɛna ayiwa dansigi kɛ a baara dɔw la o yɛrɛ talen don minisiriso min bɛ ɲɛtaa kunna an ka jamana kɔnɔna la ale de bɛ ka gafe in ta ka taa n'a ye conseil des ministres kɛnɛ kan le sphinx y'a jira k'a fɔ ale tɛgɛ dara gafe in kan u bɛ fɛ ka yɛlɛma don baara min na k'a bɛ n'a fɔ furanjɛla fanga Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ala ka hinɛ la jamana tanamako min tara ka ɲɛsin o ma a bɛ n'a fɔ furanjɛla fanga fana bɛ fɛ ka taama n'o sira kelen ye k'a sɔrɔ dun jamanaw ni gafe min filɛ n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye n'a nana dilan jamanaw a nafa de ka bon kosɛbɛ Mali denw ma sabu a bɛ fɔ min ma ko assurance maladie obligatoire n'o ye AMO carte ye ani carte d'identité nationale biométrique a fila de bɛ dilan ka dilan ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ k'a di jamanadenw ma jamanaw o nafa ka bon a bɛ n'a fɔ ni carte bancaire b'i bolo jamanaw n'o ye banque ka carte ye o bɛ nafa caman min lase i ma a n'o bugunatigɛ sɛbɛn a n'o bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye Sphinx y'a jira k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga waati la ale ma se ka baara in kɛ sabu ale y'a ta k'a di a diyaɲɛmaa dɔ ma n'o ye Cissé technologie ye Cissé technologie o ma se ka baara in kɛ fo a nana to ayiwa kɛbali ye an bɛ don min na ko bi ko furanjɛla fanga fana n'a fana ma jija ani Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga o fana ma se ka min kɛ u bɛɛ na kɛ kelen ye nin ko in na limanaw a waati la min ye Cissé technologie ye kuma caman fɔra a ma sabu carte d'identité biométrique min tara ka d'a ma ale yana ale k'a ta kɛ k'a dilan ale fana taara di maa wɛrɛ ma o de la a ma se ka kɛ ɲɛfɛn ye an bɛ don min na ko bi Mali den caman bɛ yen minnu sigilen bɛ ka nin carte d'identité biométrique CEDEAO in kɔnɔ jamanaw n'a ni kanamu kun kan ka kɛ carte kelen n'o ye AMO carte ye nka o ma se ka kɛ u y'a fila bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛɛ dilan ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ AMO carte o bɛ maaw bolo ka ban min ye CEDEAO ta in ye o de ma se ka dilan ko bi conseil des ministres bɛna sigi a kan ka yɛlɛma don a la ni yɛlɛma donna a la jamanaw b'a jira k'a fɔ ayiwa a baara a bɛ se ka kɛ a tɛna dilan bilen yɛrɛ o dun fana kɔlɔlɔ maa tɛ o si dɔn Sphinx de ye nin kuma fɔ dɛ limanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye les échos welewele ye limanaw écho welewele y'a jira k'a fɔ an ka kalandenw sanfɛ lakɔliden minnu bɛ yen ni u bɛ kalanso la u k'a ma ko FDPU limanaw FDPU o ye an ka sanfɛ kalanso min ni ayiwa lakɔlidenw u y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ olu sɛgɛnna muɲu la sa sabu ko u ka burusu n'o ye musaka min bɛ di u ma jamanaw n'u bɛ kalan kɛ ni o ye musaka ninnu a sen tɛ ka di o de la lakɔliden ninnu y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ waati de di jamana ɲɛmɔgɔw ma waati min ni o tɛmɛna jamanaw ko u bɛ taa baarabila pelengetew la n'o ye grève illimité ye o grève illimité o dun ko dɔgɔkun 2 ayiwa o kun y'o de di jamana ɲɛmɔgɔw ma nka dɔgɔkun 2 in tɛmɛna AIM n'o ye an ka lakɔliden ninnu ka tɔn ye u y'a jira k'a fɔ FDPI kɔnɔna la bi fɛn bɛɛ bɛ yen bi fo ayiwa ko gɛlɛya de b'u da la gɛlɛya min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ kalandenw musaka min bɛ di u ma n'u bɛ musaka u ka kalankɛminɛnw sanni o ye ko o sen tɛ ka sɔrɔ faculté de droit public u y'a jira k'a fɔ se foyi t'olu ye bi min tora sa u kɔni bɛ taa baara bila pelengetenw yɛrɛ la les échos welewele limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ gafew kɔnɔ kuma la bi limanaw ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ